Million saba. Cɛmɔgɔ nin tɛ baasi ye. N y'a faamuya. I m'a fɔ terrain feerela ka ban wa? Terrain ko banna wari dɔrɔn de ma se an ma fɔlɔ. Ne kɔni b'a dɔn o tɛ tɛmɛ sini ni sinikɛnɛ kan. Baasi tɛ. Tiɲɛ don, Ala de y'an bɛɛ da, nka Ala ye maaninfinw fana da k'o jigiw kɛ ɲɔgɔn ye. O don dɛ. Bɛɛ n'i ka dɔnfɛn don. Nin tɛ baasi ye. Olu m'u pan ne kunna ka taa karamɔgɔ wɛrɛ ɲini fo o ka to ka fura ɲagaw d'u ma k'u ka t'o bɔn soda la wa? A filɛ. Bi ta kɔfɛ n bɛna fɛn dɔ d'i ma. N'i taara i bɛ taa dɔ denkɛ ma k'a ka taa turu yirisun dɔ la k'o fɛn in turulen to yirisun na foyi t'aw sɔrɔ wa mɔgɔ ninnu tɛ hɛrɛ y'u ɲɛ la fiyewu fo ka t'u sa. Laɲini yɛrɛ ye nin ko in de ye karamɔgɔ. E t'a kɛ dɔrɔn a ka ɲɛ. Karamɔgɔ wari in mana da ne tigɛ kɔnɔ maa fɔlɔ min ta bɛ bɔ a la ka di o ye ta ye. N bɛna e ta d'i ma fo yan. O de da ka d'an bɛɛ la. Cɛmɔgɔ, sɛbɛnden mun filɛ nin ye ka n'a minɛ ni gosi ye. Numankuru bɔ a la. A tɛ bila numankuru pɔsi fana kɔnɔ. N y'a fɔ. Ale fɛn bɛɛ ye kini bolo de ye. I b'a di aw denkɛ ma k'a ka taa turu yirisun na. O kɔfɛ n'o wolola min na an bɛn'o fɔ ɲɔgɔn ye yan. N y'a faamu. Nin baara in tɛ bila ka suma. N bɛ taa sisan nin ko ka ɲɛnabɔ. Baasi tɛ. Karamɔgɔ n y'a fɔ cogo min na walahi a tɛ tɛmɛ o kan. Wari ka cun yan a n'i ta ka d'i ma a tɛ si tɛ kɔrɔ ni si ye. O de da ka di aw ni ne bɛɛ la. N y'a faamu. N bɛ sira ɲini fɔlɔ. Baasi tɛ. Aw b'aw pan kotigi kunna. Hakiliman yɛrɛ bɛ sɔn nin ma wa? Ha? I cɛ ɲɔn'o ka fatu o jigi kun ye karamɔgɔ min ye. O bɛ fatu aw bɛ taa pan ne kunna ka taa karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen o bɛ furaw d'aw ma aw bɛ taa aw cɛ i yɛrɛ cɛ i wolo cɛ min y'i furu k'i don a sogo n'a golo cɛ e bɛ taa o dɔgɔninw bɔ n'o ye foyi tɛ o ka terrainw nɔfɛ a t'a terrain ala misiri garati ala wari dɔrɔmɛ a tɛ cɛw tigɛ kɔnɔ bilen o tɛ kɛ nin banna. Mun bɛ ko marada n ko fara ɲɔgɔn kan an ka se ka so ta k'a bɔ tan tɔ n'an y'o an tɛgɛ don la k'o dun a ti ɲɛ koyi. Komi ko ten sa an b'a to komi tile ma bin fɔlɔ maa t'a dɔn n'an bɛna. Mun kɛra? Ne ba. Yayi. Ni ma fili. Yayi. Madam. Anje. Ne ko mun de bɛ yan? Aw bɛ mun de la yan? Ha? Ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ na ne dusukun bɛ ɲini. Yayi tɛ de? A sera n ka balan ka kɛnɛ ten jiw n t'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen. Aw bɛ mun de la yan? Aw bɛ mun de la kare kɔnɔ yan? Ha? Ma. Yayi. Ah. Anje ça va? Nti. Mais aw bɛ mun de la kare kɔnɔ yan? An tɛ foyi la. Mais aw tɛ foyi la a ka minɛnw bɛ yan? Foyi tɛ yen nɔ an nana an sigi yan nɔ foyi tɛ yen. Ma de ni sɛgɛnna an tɛ ka nin foyi la yan nɔ walayi maninfin n'i y'i ka bana dogo dɛ i ti fura foyi de sɔrɔ a la. Ayi ma ma se k'i ɲɛ kana ne puruti yɛrɛ ma an bɛ min na a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ. Ok sa mais an k'o bɛɛ to yen a ye wuli an ka na an ka taa ne fɛ yen a ka bɔ kare kɔnɔ yan kare kɔnɔ la de mɔgɔ nasugu bɛɛ bɛ tɛmɛ yan. Madame a ye na ka taa a ye na an ka taa ne fɛ yen a ka minɛnw cɛ an ka taa.
Voilà, allez là. Là-bas, il y a. Mariam! Mariam! Nane. Hey, Ante. Nse. Fin nɔgɔ tɛ yen bi koyi. Hali na finiko la, fin nɔgɔ foyi tɛ yen. Wa minɛ nɔgɔ mun bɛ yan n'olu bɛɛ ko. Hey, Mariam, o bɛɛ to yen. Ninnu ka minɛnw minɛ I ka don n'a ye so kɔnɔ. Hɔn. I y'a ye minɛn d'a ma. Ka n'a ye so kɔnɔ. I sigi. Se ta i sigi. Mariam, na tan na. Mariam! I bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ yira na. Donc a bɛ don a b'a ko. Madame, n'i y'i ko han, I b'i lafiya so kɔnɔ, i y'a mɛn? Taa ɲɛgɛn yɔrɔ yira la. Ok, y'a ye. A ɲɛfɔ. N b'a fɛ ka dɔn mun de y'aw sɔrɔ fo ka taa se kɛnɛ ma. Han? N bɛ fɛ k'a don a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ la ka ɲɛfɔ n ye. Ne fa ko ka ca. Depuis anw fa banna fo ka na se bi ma ne ni n ba ma hɛrɛ sɔrɔ an ka du kɔnɔ. Ma, ne ma nin faamu dɛ. Dugu nin ka kɛ du in kɔnɔ an ma wele. Wa u b'u k'u kɔ don a n'a yɛrɛ de k'a dun dɛ. O ye den kura ye goyo la dɛ ma. Hali tɔnɔ cɛmɔgɔ tɛ ka ne lajɛ. Yayi, ni ko o ko I ɲɛ ci a kan. Ko o ko mana kɛ du in kɔnɔ a na, I ɲɛ ci a kan I k'a bɛɛ ye k'a to yen. Safiyɛtɔ dahirimɛ bɛ Ala bolo de koyi. Komi n nana I ɲininka baasi tɛ. N kana kɛ baasi. Ni tilela dun na, I ma ne wele. N ko n bɛ n'i ɲininka n'a sɔrɔ I hakili bɔlen don, ou bien ni ne wele. Ne ko ne de nasɔngɔ bɔra du in kɔnɔ yan wa ne de dutigi a kɛra ne ye tasa ka bɔ ne ka so ka na ni e yan ne de kɛra sababu ye ka na ni du in kɔnɔ yan nasɔngɔ bɔra ma bɔ I ɲɛna sɔngɔ ma bɔ I ɲɛna I bɛ se ne de la sisan I jɔlen don ne la e bɛna ne de ɲininka n dalakan na I bagara ne kɔni ma sa o ne tɛ yan dutigi ma sɔrɔ ka kɛ yan dutigi Seguba kɔni n'a nana I ka taa ɲininka wa siɲɛ wɛrɛ I kana ne wele nin kuma sugu la I tulo bɛ n na bita ko bita ye kana ne wele nin kuma sugu la n tɛ nasɔngɔ bɔla ye n ma sɔrɔ ka kɛ nasɔngɔ bɔla ye ne da ye k'a tobi de Onna I b'o d'i ma. Nin ye mun ye? Dumuni de don kɛ. Dumuni ye wari bɔ min? Ne ma kangari dɛ n k'i kana taa manamana ko kɛ n ko ka wari ɲini a. Ne y'a f'e ɲɛna n ko kɔngɔ dɔ de bɛ na. Han? Ne ye kɔngɔ ko f'e ɲɛna ne bɛ taa wari ɲini ka na I taara wari minɛ jɔn bolo? Kari ma taa cɛ dɔ fɛ o ka wari d'i ma. Oui. Ngora Seguba. Bɔ kana koyi. Cɛmɔgɔ. Bɔ kana n ko bi min bɛ n bolo k'a fɔ yan bi ta ka jugu ni ko bɛɛ ye. Ɔ ma mun de bɛ bi? Anw jɔrɔ bɛ fɛn min na dɛ. Wa o fɛn in de kɛla bi. An denmuso a don bɛ kamalen tigɛ dilan. Ne ɲɛ yɛrɛ de y'a ye kamelenba dɔ bɛ k'a jigin moto la da la wa jigili yɛrɛ m'a bɔ dɛ fo a y'i dabari o da la o ye mana finmani dɔ d'a ma a fana donna du kɔnɔ ka n'o d'a ba ma a ba bɛ k'o de dun sisan o de y'a to an kɛn bɛ ka dumuni tigɛ o la nka a tɛ ka foyi tiɲɛ u ka ɲɛnamaya ye ja ba kɛlen don k'a bila sungurubaya de la. An ce tɔnɔ cɛmɔgɔ. Ama.
ne yɛrɛ tun mago b'i la ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Dadi. Ne sigilen tun bɛ yan waati min na e ni tɔnɔ Seguba tun bɛ kuma la i bɛ k'a fɔ tɔnɔ Seguba ɲɛna ko ne ye sunguruba ye. Tɔnɔ Cɛmɔgɔ nin kuma in digira ne la bi dɛ. Mɔgɔninfin ma i mɔgɔ ɲɔgɔn ye diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn la ka n'a bisigi n'a ye. Ne jigira e la bi tɔnɔ Cɛmɔgɔ fo ka taa fɔ a dama tɛmɛna. E ye nin bɛɛ nkalon ta k'a da ne la. I ɲɛ ma min ye foyi foyi. K'a fɔ ne fa tun bɛ balo la e tun bɛ sɔn ka nin fɔ ne ma tɔnɔ Cɛmɔgɔ. Tɔnɔ Cɛmɔgɔ i sera sabali ye dɛ. Ne ye n jigi da e kan ko ne ɲinɛ bɛ e la ka taa sɔrɔ ni ye ne kɛnɛ de ma a tɛ e fa ja. Tɔnɔ Cɛmɔgɔ nin tɛ e ka kuma fɔta ye ne ma dɛ. Pa n tɛ a fa ne fa bɛ balo la e ni Ala e bɛ sɔn ka n'i fa ɲininka a dalakan na wa? E ye tiɲɛni kɛ e fa k'o fɔ e bɛ n'o ɲininka o dalakan na e ma jɔ ne la. Mun bɛ yan nɔ? Mun kɛra? Ma ka ne sigilen to yan nɔ n nana sɔrɔ de tɔnɔ Cɛmɔgɔ bɛ k'a fɔ k'ale ne ye sungurubaya la ko ne bɔra cɛ dɔ kɔfɛ. Ne nana ka da kɔngɔ k'o de fɔ n ko n'a ma mɔgɔ ye diɲɛ natigɛ fɛn fɛn la n ka kɔni fɔ o de digira a la. Nin den min ne faga ni maloya ye koyi. Ne ma fɔ k'i ka ne kun to suma na. O sera k'e ka n'o ɲininka mɔgɔ tɔɔrɔla ye. I bɛ ne laɲini ka ne se kuma ma don o don nin kɔnɔ yan. Ne ni mɔgɔ minnu tɛ se ɲɔgɔn ma ne bɛ se ka sa ka bɔgɔ kɛ ne tulo kɔnɔ ne ni minnu tɛ se ɲɔgɔn ma. E bɛ ne n'olu ɲini ka se ɲɔgɔn ma don o don. I ye n tɔɲɔ dɛ walahi n ti yafa i ma. N bɛ kangari kelen dɔ ye ni n y'a mɛn e y'a ye i da k'a fɔ i bɛ bamuso k'a fɔ ko yan y'aw yɔrɔ ou bien ko yan y'aw fa ta ye ou bien ko yan ye cɛ ta ye aw fila bɛɛ la kelen su ye ou bien aw fila bɛɛ bɛ kɛ su ye mɔgɔ fɔlɔ mana fɔ o ye su fɔlɔ ye a kana fɔ dɛ a kana bɔ da. Wuli. Segu b'a deli la a y'a kɛ Ala kama k'a ne ni denmuso sutura a k'an to du kɔnɔ yan a deli la yɛrɛ de. Ala o kuma o fɔ kuma ta kulo joli b'i la. I kɔrɔkɛ deli la k'a kɛ Ala kama. Mais ko ɲɛ bɛ ne kɔnɔ koyi. Papu ale ye plan ɲɛ min. I bɛ min kɛ sisan. I tile i ka taa Fatumata ka so kɔnɔ u ka minɛn fɛn o fɛn bɛ yen i ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka na d'u ma u k'an ka du bila yen. 500 cɛ bɛ taa fɔ ta i la dɛ bila mun bɛ taa fɔ ta i la 500. O man di ye o kelen ni man di ye dɛ kana n'a fɔ k'i bɛ kule n dala ye mɔgɔ kana na jɔ n'a ye o man di ye o kelen ni kɔni bɛ nin tu bɔ. Baara ɲɛna nin y'a ko ɲɛnen de. Sisan. Wuli awɔ. An tɛ taa yɔrɔ si Papu n'i ka baga minɛ bila ka t'u bolo. An tɛ bɔ yan. Yayi. Aw ka fili ye ɲɛna ma dɛ aw tɛ kuma fɛ. Ayi a bila a ko banna i k'a bila awɔ a b'a ɲɛnabɔ. An tɛ taa yɔrɔ si. An tagali de ma da yan an bɛ taa ka ji to a la Ala ka bɛɛ fari waleya la. Ami. Yayi minɛ an ta ka taa. I ba ka saji minɛ awɔ Ala ka fiɲɛ k'aw yɛlɛ so ye. Tugu i ba kɔ di. Ala k'an kɛ tan e de ye Ala ye wa. Po. Mais ne ko halisa nin bɛ kɛ yan mais ça c'est injuste. Aw yɛrɛ ka fɛn nɔfɛ aw yɛrɛ ka tiɲɛ nɔfɛ olu m'u miiri dɛ. Mais i kɛ pewu da la k'a fɔ ne bɛ don i jigi kɔrɔ i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la hadamaden anw bɛɛ bɛ milieu de la dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ fɛnɛ b'o dɔn i y'i kɛ cogo cogo i bɛ munumunu milieu de kɔnɔna la donc hukumu kɔnɔna la a dɔn k'a fɔ i jigila ma tigɛ dɛ ne bɛ yan wa a kɛ i n'a fɔ yan i ka so de fɛn fɛn i diya i b'a kɛ yan. Nka ne ka musokɔrɔba tun ko k'a ko ka ɲi dɛ. Awɔ a b'o fɔ kɛ parce que e yɛrɛ donna ka kuma in ɲɛfɔ cogo min na ne y'a faamu k'a fɔ a jigila misɛnyala de. Bon hadamaden ni jigilamɔgɔ t'i la mun bɛ se k'i dɛmɛ i ka kow la a ma nɔgɔn n bɛ musokɔrɔba ka ko faamu. I ye muso min ye tantɔ Mariam ne n'ale fila dɔrɔn de bɛ yan n dɔgɔmuso de don donc a kɛ i n'a fɔ yan i ka so ye
sini bɛɛ n bɛ nin ko in démarche daminɛ i komi n sɛgɛnnen don dɔɔni et puis kursi wɛrɛw bɛ n bolo nka n bɛ layidu ta ye sini bɛɛ an bɛ nin ko in démarche daminɛ i y'a faamuya wa a ka terrain a ka fɛn fɛn bɛ yen k'a b'a ka droit kan a bɛɛ bɛ da aw ma i y'a faamuya donc n bɛna dugu kɔnɔ fɔlɔ awa. Yayi bɛ yan. Yayi. Yayi. Yayi tɛ yan. Naam. Yayi ça va? Tene. Mɔgɔ. E hakili cogo di ka yan nɔ? E bɛ dogo ne la. Baasi la wa? Baasi foyi tɛ yen. Komi sen tɛmɛnen ne ni ye ɲɔgɔn ne ko n ko mago b'i la. I tɛna an ka taa. Tene, o ma nɔgɔn dɛ. Yɔrɔ ne ye mɔgɔ kura ye yan nɔ. Ka bɔ ka taa yala yala. N tɛ fɛ u ka kɛ n jugu ye. Mɔgɔw kana na sɔn da la, sɔn min tɛ n jugu ye. Yayi, ayi foyi t'o la. A bɛ se ka taga o. Wala hali ni mana bi fosi fosi t'a la hali ni sira yen nɔ. A bɛ se ka taga. Taa i terimuso nɔfɛ. Foyi t'o la koyi. An taga. Awɔ. N bɛ na hali n tɛ mɛn mɛn. N y'a mɛn hali ni mana bi Yayi. Mulai, agak tu deh. mun de bɛ Ne ko Mulai o. E ye ninnu ta ka n'a bila an ka mun de kelen de la so kɔnɔ yan sisan nɔ. o ta Maram ne tɛ yan. Maram de don i ma fili. Depuis quand ne kan ka mun kɛ ne man ka mun kɛ e b'o ɲɛfɔ ne ye. Mulai ne bɛ k'i ɲininka de k'u nana kun min na fɔ ne ɲɛna bani. Ne t'a fɔ. Hey, i kuma tɔgɔ dɔn ne ma dɛ. Mulai I kɔrɔ de ne ye. Ne tɛ se ka n kuma cogo dɔ ye e bolo ne bɛ i denni ka kuma bɛɛ lamɛn yan. Ne y'a ka kuma bɛɛ lamɛn. E ni Ala cɛ Mulai denni bɛnkɛ b'a gɛn a fa dɔgɔnin b'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ. E bɛ tila k'o ta ka n'o bila so kɔnɔ ko parce que k'o fa banna. E b'a dɔn k'a fɔ ko problème min bɛ ninnu ka so kɔnɔ yan ninnu bɛ se ka gɛn ka bɔ so kɔnɔ gansan tɛ yan. Mulai de i t'i kun bɔ nin ko ninnu dɔw kɔrɔ. I t'i kun bɔ nin problème kɔnɔ e bɛ nin laban cogo dɔn wa? E bɛ tila ka n'olu ta ka n'u bila e bɛ nin ko laban cogo dɔn wa? Madame, tu la fermes. I tulo bɛ n na i nɛ minɛ. Ne ko mun de la hinɛ tɛ dusukun na de? Mun de la hinɛ tɛ dusukun na? E bɛ ka ɲinɛ fɛn min kɔ ninnu ye dɔ balimamusow de ye koyi ninnu ye dɔ baw de ye. Et puis e cɛ i fana ye muso de dɛ i fana kan ka taa cɛlasigi dɔ de la ni nin kɛra e la a bɛ bɛn i ma ni nin kɛra i la a bɛ bɛn i ma wa. Wa Mulai kan n'an da don problème foyi la ne bɛ k'o de f'i ɲɛna kan n'an da don problème foyi la n'i bɛ se ninnu gɛn ka bɔ so kɔnɔ ne kɔni bɛ ka mun f'i ye o gɛn ka bɔ so kɔnɔ dɛ parce que ne ninnu tɛna se ka jɛ ɲɔgɔn kan du kɔnɔ yan ɲɔgɔn fɛ. I t'i nɛ minɛ ka bɔ n da la i nɛ minɛ ka bɔ n da la dɛ jɔn de bɛ k'e bolo yan n ko ne de don i bi n'i fiyɛntɛ i bɛ bɔ du in kɔnɔ yan i tulo bɛ na. Ka bɔ du jumɛn kɔnɔ o y'i ka du sannen koyi wa o y'i ka so jɔlen koyi Mulai nin y'a fa tiɲɛ de ye wa ne bɛ to nin du kɔnɔ yan so yɛrɛ ka surun ne tɛ ala ka tɛmɛ e kan yɛrɛ ni e ye den cɛman ni fɛnw ye i kan ka wuli ka taa baara kɛ de ne dun ye lagare de so ye ne ta ye ka tɛmɛ i kan a bɛna sogo kuma fɔ ne ye yan dɛ hayi ya. Très bien madame très bien kuma ɲɛna e m'a fɔ ko yan y'an fa tiɲɛ de yan n ko an fa ka so don wa bon ninnu fana fa ka so de minɛtɔ filɛ n'u la wa moi je ferai tout yaasa u k'u ka so in récupérer. I tulo bɛ na. N ko de Mulai i ye cɛ dɔ taa luwanse ɲini k'u bila luwanse kɛ walima i ka taa appartement ɲini k'u bila yen u ne tɛna se ka to ɲɔgɔn kan so kɔnɔ wa ne tɛna se ka si ɲɔgɔn kan so kɔnɔ yan. I b'a dɔn ni mi kuma tɔgɔ dɔn n tɛgɛ bɛ s'i ma i y'a faamuya ni mi kuma tɔgɔ dɔn i tɛgɛ bɛ s'i ma i y'a faamuya. Ayi o a panna sa ninnu kama k'i tigɛ se ne ma ninnu kama k'i tigɛ se ne ma. À partir d'aujourd'hui i bɛ dumuni tobi ka di ninnu ma i n'u bɛ si ɲɔgɔn kan ala bɛ si yɛrɛ bɛ tile i tulo bɛ na. Ja kɔngɔ b'u faga du kɔnɔ n'a dunna ko ne bɛ tobili kɛ ka d'u ma walayi kɔngɔ b'u faga du kɔnɔ o tɛ tobili kɛ u tɛ dumuni kɛ. Tanti. Mun mankan bɛ yen nɔ. Non mankan foyi tɛ yen. Anw mankan sufɛlen don dɛ mun kɛra. Foyi tɛ yen tanti. Dɔ i ka t'i da foyi tɛ yen. E ko ko foyi tɛ yen. Non foyi tɛ yen.
do i ka t'i da dɔrɔn N'a mɛ n bɛna don sa. awɔ wuli i ka taa tobili kɛ sisan kabini ɲɛ b'i la kɔngɔ bɛ mɔgɔw la Tɔnɔ Cɛmɔgɔ. jɔn bɛ da la tan dɛ Tɔnɔ Cɛmɔgɔ. Ni ye- Papi. Fabi Ah. a ka di kɔni A ka di trop. Bonne nouvelle de bɛ Tɔnɔ Cɛmɔgɔ. a ka di Ne kun taara dugukolo feereko ko min na agence mɔgɔw fɛ yen. ɔhɔ A ɲɛnabɔra. 50 millions o bɛ kun dans la poche. Mais an ye contrat dɔ de signé an ni ɲɔgɔn cɛ. Contrat in ça consiste à quoi? Du genre u bɛ première tranche di moitié. Tilancɛ Tilancɛ. awɔ Donc n'u ye 25 millions di. Mhm. Après u tila ka 25 millions to dɔ in di. o dila ka na 25 millions. Bon, contrat mun signé na o de bɛ ne bolo. Donc sinikɛnɛ ne bɛ taa 25 millions in nɔfɛ quoi. Tu vois non? Donc c'est signé, c'est confirmé. Donc bon de bɛ ko in na quoi. nin y'a chèque ye a sanfɛ Nin ye contrat de. nin de ye contrat Nin ye ye contrat ye. N bɛ taa sinikɛnɛ n bɛ bɔ dɔrɔn n bɛ chèque minɛ n bɛ taa wari retirer. sinikɛnɛ awɔ o ye million 25 nalen fɔlɔ papi wallahi barika b'i la n y'a f'i fa ye n ko a kana na ko in kɛ ni girin-girin e de b'a ɲɛdɔn mais sisan nin tɛ bonne nouvelle la ne yɛrɛ bɛna taa n ka kalan tɔ kɛ Maroc parce que i b'a dɔn i jɔ nin ko in to yen i fa wele ka na fɔlɔ an ka nin kibaruya fɔ a ye kɛ Seguba cɛ ale fili b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la bonne nouvelle de bɛ yen wari bɛ sɔrɔ wari elle c'est vraiment yɔrɔ e yɛrɛ ka ko bɛɛ bɛna falen yan wallahi i ka jago sɔrɔ nin ko la ala sinikɛnɛ ne bɛ taga 25 millions minɛ dɔrɔn awɔ 25 millions de minɛ ka na 25 n y'o de fɔ million 25 ni ne taara o minɛ ka na sisan Bama n ko Gawusu n terikɛ Gawusu n ko sɔgɔ y'o bila ka taa Maroc o taara Maroc n ko o tɛ ne ɲɛ foyi la kilasi kɔnɔ ne de tun ye premier mais wari ko dɔrɔn de y'a bila ne ɲɛ a taara kalan kɛ extérieur la mais sisan ne ko o latigɛ ne yan Tɔnɔ Cɛmɔgɔ fana ka tanti ko n tɛ manamana ko la dɛ ko n'a t'e kun na k'a fɔ ko anw kunkolo ma ɲi dɛ a fɔlɔ ye ko ni wari sɔrɔla dɔrɔn k'a bɛ tiɲɛ de yan n ko wari bɛ labaara de an k'an ka wari ta k'e bila ka taa Maroc e ka t'i ta kɛ jouet min ni gulɔmin ye o k'e minɛ k'e datugu an ka tila k'o wari tɔ kɛ k'e labɔ danga bɛna kɛ jɔn ka wariko in na tɛmɛ ka taa an ka papiye bila dɛ n'i fa nana an m'a yira a la an m'a kuma kɛ i m'a fɔ ko k'i bila ka taa Maroc an b'i bila ka taa États-Unis de maa lankolon Cɛmɔgɔ dɛ wariko in filɛ nin ye bɛɛ b'i cɛ dɔn dɛ nka ne bɛ fɛ i ka wariko in kuntigiya ta wari kilancɛ bɛɛ don fɛn dɔ la sinon ne b'i kɔrɔkɛ dɔn mɔgɔ min ye wallahi a bɛ na nin wari in bɛɛ kɛ suɛ an tɛ taa fani nafa fɛnw de wariko in na ou n'a sɔrɔ a bɛna bila compte la i ka compte dayɛlɛ i yɛrɛ tɔgɔ la ka bila la parce que n b'a ka wariko da a ka wariko ka jugu wa a tɛna don fɛn ɲɛnama na ou n'i bɛ bitigi de dayɛlɛ i ka bitigi de dayɛlɛ n ye nin kuma in faamu i y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna a bɛ kɛ ten awɔ a tɛ sɔn hali ni Ala y'a sara an ka fɛngɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wari sɔrɔlen filɛ jɔrɔlenba de don wallahi nin minute tɛna foyi ye filanan ta kɔ mais a tɛ ɲɛnabɔ yan yayi o kuma na dɛ somɔgɔ t'e la de ya bɔrɔ t'e la wa fa fɛnɛ yɛrɛ t'e la i bɛ se ka taa du mun kɔnɔ depuis ne ye denni ye nka mɔgɔ ye se k'i nɔrɔ la ka boli ka bagaso la ka boli cɛ nɔfɛ ten ka n'i da mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ depuis e nana don min na nin ye walayi ne ni n kɔrɔkɛ tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ n'i y'a sɔrɔ i nakun ye du kɔnɔ ka ne ni n kɔrɔkɛ fara de hali ka taa walayi parce que i tɛ se ka ne ni n kɔrɔkɛ fara ka boli cɛ nɔfɛ k'i fa ka du bila k'i ba ka du bila i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ tun kɔnɔ ka boli cɛ nɔfɛ ka n'i bila yan nɔ.
Abetogoli. Kod basila. Non, pas je fais été. Agara fama. Ouais, doni. Yem blao. Non, mi bla. Yem bla. Non, mi bla. E ne bla furu sira tamana. Ne ko akogara togodi. Ah bon. I b'a dɔn o ko in filɛ nin ye n y'a jɔ dɔɔnin de fɔlɔ i y'a ye a jɔ cogo di ayi bon ani problème dɔw de donna ɲɔgɔn na donc n ko fo il faut que n ka problème de résoudre fɔlɔ yaasa n bɛ se k'o a ko tɔ kɛ cogoya min na problème to jɛn fɔ la ayi kana jɔrɔ kana jɔrɔ a bɛ ɲɛ o parce que e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ aw ye jatigiw ye anw ye jeliw ye aw bɛ se ka jɔ so dɔ da la anw bɛ don so kɔnɔ mɔgɔ t'anw ɲininka o fana ye cɛ n'a kɛra togo o togo n wele i ka kuma n fɛ o fana ye cɛ i ma foyi fɔ n cɛ tɛ nka n'a kɛra togo o togo i bɛ bɔ a kalama ne ye ta de ne y'i ta de ouais non kana jɔrɔ inshallah ok Tarawele komi n senna ka teli dɔɔni n bɛ taa ci teliman dɔ la ala sɔnna k'an b'o la sɔn awɔ ni na wiye an ka balimaya fara wo tɛ se ka an ka balimaya fara dɛ m'o f'i ɲɛna depuis sisan o ɲuman ye min ye i ka minɛnw ci ka taa o fɛ yen ala ni ye mun ye mo tuguni ka nin bɛɛ doni ta k'a da ne kelen kɔnɔ e misaya ka fisa ne ma ni balo ye walayi ɲɛci foyi tɛ ne la tugun n'a fɔra ne fa ye kɔ don kabini sisan n'i bɛ sa taa sa o fɛ yen dɛ kana sa yan mɔgɔw b'a fɔ k'an ye pɔsɔn n'i kɔnɔ k'i faga yan nɔ parce que a tɛrɛ juguya a tɛ kɛ yan nɔ n'i bɛ sa dɔrɔn i ka minɛnw tigɛ ka taa sa o fɛ yen nɔ depuis sisan nɔ. awɔ ɲɛ b'a la dɛ yan yɔrɔ in yɛrɛ de ye a ko yɛrɛ kunma yɔrɔ ye sanfɛla in kɔni cɛmɔgɔ ne ko sisan e bɛ maçon ɲɛnama dɔ dɔn maçon min bɛ se ka nin jɔ ka sanfɛla k'a la wa o kɔni ka nɔgɔn cɛ tɛ duguma kari la yan wa Alifa Guinéen min bɛ sojɔ kɛ o bɛ yan n'i ye nin don ma san a bɛ nin baara kɛ yɔrɔnin kelen e ka ma Alifa jumɛn ma Alifa min filɛ kɔfɛ kari na yan dɛ Sangare ya Bari Bari awɔ n'i bɛ ka taa gidɔrɔnda la awɔ villa min bin ne filɛ nin ye villa min binna kɔsa in na Bari de y'a jɔ wa a bɛ bɛn waati min na mɔgɔ 5 de tun b'a kɔnɔ o bɛɛ sara subahanallahi so jɔtɔla so balen pewu bitɔn kan ka k'a la fer 14 kan ka k'a la a taara fer 10 k'a la e ni ala n'a kira cɛ an ka nin di o ma o kana fer 10 k'o la e yɛrɛ min b'a la k'i bɛna muso furu n'a fɔra ko kɔɲɔ ye sini ye su in na o ka bɔ ka bin i kan k'an bɛɛ fa yan ne ko o tɛ ninnu sago sɔrɔla an ka wari la an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini an k'ale ta to yen an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini quand nous serons unis ça va faire mal comme les États-Unis ça va faire mal ça va faire mal quand nous serons unis ça va faire mal comme les États-Unis ça va faire mal une famille unie ça va faire mal le Mali uni ça va faire mal l'Afrique unie ça va faire mal ça va faire mal quand nous serons unis ça va faire mal comme les États-Unis notre famille est unie toi tu vois ala ne ko e bolo ni filanw de bɛ yan n ko bonne nouvelle de bɛ yen bonne nouvelle bɛ e bɛ se ka na cogo di an cɛkɔrɔbaw bɛ yan foyi t'i da ça va faire mal an min bɛna mali an t'o dɔn tonton cɛmɔgɔ kunnafoni duman de bɛ yen sa n'o joie de bɛ ɲɔgɔn na tantôt aw tɛ lamɛn fɔ la ne kun taara wari mun ɲini ka taa ta banki la a wari filɛ nin e ko mun miliyɔn de bɛ nin kɔnɔ ko jumɛn n ko an ka dugukolo ko terrain ko affaire in n kun b'a fɔ ko n bɛ taa wari kilancɛ ta 50 millions kilancɛ o ye joli o tɛ 25 millions yan 25 millions de bɛ saki in kɔnɔ tan c'est pour ça que j'avais dit nin minɛ n kɔrɔ ni Allahu akbar ni y'a bɛɛ de ye yan nin ye kilancɛ de ye
La moitié. Vraiment, ni calice, l'argent, boudou. Ibaro ha. Mo ande infle confiance fato de bala. No, wallahi ne afo ngo barka min be la ati nyogo ngo foi la an ngasigida ina wallahi Akume boro la. Ame boro de la koyi. Awo. An yɛrɛ de bi ka solution ɲini sisan ne ko e bi maçon dɔn maçon min bɛ se ka yan sanfɛla jɔ k'a ɲɛ kosɛbɛ fo anw bɛ ka sunɔgɔ kɔnɔ waati min an ka da la k'a fɔ ko a ti bin an kan k'an faga e b'o maçon dɔn. O ko ka nɔgɔn n'i bɛ fɛ ka so jɔ i ka baara di baara dɔnbaga yɛrɛ de ma. K'a bɛ kelen baari kɔni tɛ dɛ ne kun ye baari fɔ o t'a tɛ dɛ. N bɛ fɛ ka mun fɔ professionnels bɛ yen nɔ experts bɛ minnu bolo u bɛ ka baara kɛ ça c'est les professionnels dans le domaine agence bɛ yen nɔ construction dɔrɔn u tɛ fɛn wɛrɛ dɔn n'o tɛ agence Wulɛri Kaniba bɛ yen nɔ groupe Kaniba construction n'u y'u tɛgɛ da i ka so kan i bɛ se ka san 100 kɛ a tɛ bin. Foyi t'i ka so sɔrɔ c'est garanti ciment bɛ k'a la a dose bien wa fer mun kan ka respecter u b'a bɛɛ respecter ni 14 kan ka kɛ mun na u b'a kala ni 10 kan ka kɛ mun na u b'a kala ni 12 kan ka bila yɔrɔ min na a bɛ bila yen. Moi je pense que c'est garanti. Segba ni kɔni ni y'a kun bannen. Kaniba construction mɔgɔw don u b'a kɛ dɔrɔn. Mais Kaniba ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na. Kaniba bɛ sira kɔrɔ nɛgɛtana bon sisan ne ka teli komi n bɛ ka taa ci dɔ la donc n sen fɛ aw kun bɛ se ka wari in di yan nɔ n bɛ taa wari in bila banque la. N bɛ fɛ ka wari in bila banque la parce que wari filɛ nin ye bonne nouvelle donna mais wari place de ye banque wari bila yɔrɔ de ye banque ye ni kasara mana so sɔrɔ so mana jigin ou bien tasuma mana na inondation ou bien bandu mana don o kan n'o y'a sɔrɔ wari bɛ yen u bɛ taga n'a bɛɛ ye boutique caman les propriétaires de boutique ils ont été c'est-à-dire u ka échec kulomayɔrɔ kɛra wari mara de u ka boutique kɔnɔna na il faut investir wari bɛ bila banque de la donc ne ye wari minɛ ka taa bila banque la sa an bɛ réfléchir an kan ka projet mun k'a la don nataw la. Ne y'a f'i ye a mɛnna n'i t'a fɔ cɛnin a ka juin bila n ka juin bila i tɛ kuma mɛn wallahi n'a ma juin ko bɔ nin ka bolo kan nin ye nin ka ko de tiɲɛtɔ ye. ayi cɛmɔgɔ e k'i hakili sigi safan nin kɔni y'a ye anw ye den wolo nka ale bɛ fɛ ka wari duncogo fɔ anw ye. n to yan. papi i nana ni wari ye tiɲɛ don wa i ye solution ɲini walasa an bɛ se ka wariba sɔrɔ cogo min tiɲɛ don nka min ye ko ka wari di e ma k'e ka t'o bila banque la n'i ye nin kuma fila bɔ i da kɔnɔ n bɛ kabako da i kan ne ko fa de b'e la wa. ni yɛrɛ tɛ manamana ko yan sani e ka wolo an ye wari min mara yan e de y'an dɛmɛ k'o mara wa walima banque de y'o mara an ye. ou bien a b'e kɔnɔ ko nin wari in balilen don anw na ko an tɛ se ka nin mara de n'i b'i ka naga kan fɔlɔ i b'a kun tɛmɛ ka bɔ an kan tɛmɛ i ka taa ka bɔ an ɲɛkɔrɔ dɛ. ne ma furakisɛ ta dabila wallahi furakisɛ bɛ e ta don dɔ. ne yɛrɛ ta. n'i mɛnna furakisɛ ta la wallahi don dɔ furakisɛ b'i ta. ayisa. ne ti bataradenya yan. ayi mais i jɔ sa est-ce que c'est normal est-ce que a b'a yɛrɛ kalama. a b'a yɛrɛ kalama furakisɛ de b'a kɔnɔ di sa denmisɛnninw furakisɛ u bɛɛ mako sa u bɛɛ mako sara. sisan komi wari sɔrɔla ne bɛ wari in mara n bolo so kɔnɔ. wala. i b'i hakili jagabɔ n bɛ tila ka don so kɔnɔ ni n bɔra waati min na i b'i miiri ka ɲɛ an b'a lajɛ wari in kan ka kɛ cogo min na a kan ka taa sira min fɛ an kan ka mun ni mun de kɛ an b'olu kɛ. i y'a faamu. awɔ ou bien o t'a kɛcogo ye. o de y'a kɛcogo ye. o y'a kɛcogo ye. o y'a kɛcogo yɛrɛ bɛɛ. n kɔrɔ e ko miiriba bɛ ne ta la wa a bɛ se ka kɛ e bɛ taa miiri kɛ miirina ko fila bɛ ne la ne ka muso kura ta dɔrɔn k'a don yan walahi ne kɛlen ka muso kura don yan ko ne kelen tɛ si bilen ko ne kelen tɛ si ne fana kolokolo la ne tigɛ ka da dɔ kan tiɲɛ désormais walahi cɛmɔgɔ bɛna kɛ musotigi ye sa ni yɛrɛ y'a bannen ka ban bilahi nin y'a bannen fulakɛ denmusonin bɛ ɲɛ faralen ya min na a b'a kɛ cɛ wɛrɛ la n'o tɛ ne tɛ ne est ce que ne tɛ filala don ne bɛ filala don walahi ne mariam ka numéro tala kɔsa in na m'a dɔn jɛnɛba o don n y'o ye cogo min na mais ne bɛ filala don ni ala b'i sɔn n'ala b'i ma sɔn don min na a tɛ fɛn f'i ye masa ala de ye nin kɛ ne cɛmɔgɔ ye bi a ma fɛn fɔ n ye nin ye nin ko bannen de nin ye nin ko bannen. est-ce que yan ne don parce que ne filila yɔrɔ la yan dɔɔni dɛ
Kuma dɔ la ni yan don mais de toute la façon n'a lajɛ kɛ an tɛ patron. Ça va? Oui, ça va. Ne bɛ ka yɛ tɔgɔ dɔ de ɲini hakili la yan de y'u ka so ye. Ne tɛ yɛ tɔgɔ dɔn yan nɔ. Ni ma fili yan de kan ka kɛ yɛ i fa ka so ye. Mais e ko yɛ tɔgɔ tɛ yan. Yɛ tɔgɔ tɛ yan nɔ. A fɔra e ko yɛ tɔgɔ dɔ bɛ yan. Bon ne trompe la dɔɔnin de quoi. I bɛ se ka don ka filɛ. Non yan tɛ. Bon i bɛ hakɛ to. Non yan tɛ quoi. I y'a faamuya han. D'accord. Voilà donc ne bɛ sira ɲini. Cɛ nin ko in ma ne kunkolo minɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fɔra nin ye an kan nka a mana kɛ kun o kun ye an n'o kun dɔn bi. Bɛɛ t'a dɔn ne ye nin dolo dogo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kɛra baara ye koyi. Karamɔgɔ. I ni ce. A ma. Hakɛ to koyi ne ka dɔ de dolo ɲini dɛ. Baasi tɛ. A tigi y'a tɔgɔ fɔ n ye a mɛnna walayi kow cayara n hakili bɛɛ bɔra a ka ciw kɔ. Ismaël walayi n jo tɛ nin na dɛ. A yɛrɛ sigilen tɛ yan a bɛ Faransi de. Ko n k'a ka kow lajɛ ne hakili bɛɛ bɔra nka kɔfɛ an bɛ tila ka o jate minɛ sa. A ka kow ka ca. O I ka kɛnɛ? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Alhamdulilah. Alhamdulilah. An b'a. Karamɔgɔ. Bi n'i ye nalen baasi tɛ. I komi hɔrɔn bɛ minɛ a dalankan ma. O ye tiɲɛ ye. O kama fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamakan ye. N ye bɔli laban min k'i fɛ yan. N k'i ma n ko an ye terrain feere k'a wariko bɛ sira la. I y'a fɔ. Ala sɔnna wariko ɲɛnabɔ la. Alhamdulilah. Alhamdulilah. A bɛ ɲɛ o. Awɔ n kun ye min f'i ye n ko n'a sɔrɔla k'o bɛ d'i ma nin y'i nin yɔrɔ ta ye. A bɛ enveloppe de kɔnɔ tan kɛ. Awɔ. Karamɔgɔ. Baasi tɛ. O diyara n ye. O diyara n ye. I ni mɔgɔya vraiment Ala k'i sara. Ami. Ala k'an dɛmɛ. Ami. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Amina yarabi. Ala k'an gɛrɛsɛgɛw foni. Ami. Ala k'an kisi an juguw tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Anba. Karamɔgɔ. Nka nin t'a bannen dɛ. N'i yɛrɛ de ye kow daminɛnen sabu k'a d'a kan an kɔrɔkɛ fatulen kɔfɛ ni jigi bɛ anw na dugumakolo in sanfɛ yan karamɔgɔ e don dɛ. Anw jigi bɛɛ lajɛlen ye e de ye. Ni ko y'anw sɔrɔ sa karamɔgɔ e de nɔ don. An y'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'i ye. Ala yɛrɛ ko maaninfinw jigi ye ɲɔgɔn ye. Ni Ala tɛna jigi kɔni ka na don anw jigi kɔrɔ yan karamɔgɔ an jigi ye dɛ. An ka ko finman n'a jɛman kɔni an y'a bɛɛ ta k'a d'e ma.